Modibo Keyita ka silamɛya, n'o y'a ka diinɛko ta fanfɛla ye, o tɛ fɛn ye fɛn min ni a bɛ bala mɔgɔ la, ka d'a kan a bangena du min yɛrɛ kɔnɔna na, silamɛya tun bɛ kɛ yen a ɲɛ 12 bɛɛ lajɛlen ma. Modibo Keyita yɛrɛ, a ye dɔ kɛ dugumakalan na, n'o ye kuranɛkalan ye. O kɔfɛ o la, ka sɔrɔ o la ka taa tubabukalan na, ka o kalan kɛ fɔɔ ka taa se a dan na. Tuma caman na, jogo min tun bɛ a la, n'a tun tɛ sɔn tilenbaliya kow ma, ni a tɛ sɔn karabu-karabukow olu ma, o de kama mɔgɔw tun bɛ a fɔ ko Modibo Keyita ko tubabulango don. Nka Modibo Keyita tun tɛ tubabulango ye. Nka jogokolon fɛn fɛn de tun bɛ yen ni o bɛ adamadenw na, i kɛra finman ye, i kɛra jɛman ye, jogokolon ko, tilenbaliya ko fan fan, o tun man di Modibo Keyita ye. Dɔw yɛrɛ k'a fɔ la ko Modibo Keyita ka tilennenya ko kabako de don, wa ko a tun bɛ hinɛ fo ka taa fɔ ko a to ten. Bamako dugu yɛrɛ kɔnɔna na, mɔgɔ dɔw olu delila ka fara ɲɔgɔn kan kin dɔ la, ka d'a kan u tun b'a fɛ ka faransikan k'o kalan, ka t'u tɔgɔ sɛbɛn kalan na, n'o ye baliku olu ka kalan ye. A don kama u taara se karamɔgɔ dɔ ma. O karamɔgɔ k'u ma ko n'u bɛ se k'u ka maliwari mugan mugan k'o fara ɲɔgɔn kan, o mugan mugan o fo a ka se mɔgɔ 30 ma, o la o bɛ kɛ 600 ye maliwari la, walisa k'o kalanfaw sara o la. O baliku ninnu farala ɲɔgɔn kan ka o mugan mugan fara ɲɔgɔn kan fo ka a dafa. O kibaruya taara ka taa fɔ Modibo Keyita ye tuma min na, nin ni mɔgɔ ninnu hinɛ ye a minɛ fo ka taa fɔ ko a to ten. A y'a fɔ k'a fɔ ko min sarala kaban, ko a ka dan u ma, nka ale yɛrɛ n'a kalanfa di u ma min ni u bɛ u kalan. A don a kɛra seere minnu ɲɛna, olu y'a yira k'a fɔ ko a k'olu tun t'a dɔn k'a fɔ ko ja mɔgɔ hinɛ bɛ Modibo Keyita minɛ fo kana se nin ma. Olu tun t'a dɔn k'a fɔ ko ja jamana kɔnɔdenw kalannen ka di Modibo Keyita ye fo kana se nin yɔrɔ ma. O kɔfɛ fana, seereya wɛrɛw fana bɛ yen Modibo Keyita a ka silamɛya kanu o ko kun kan. Don dɔ kɛra la, Modibo Keyita wulila ko a na taa i ɲɛ da a ka mɔgɔ dɔ kan, a limana dɔ kan, Sanankɔrɔba. Nka nin don, Modibo Keyita taara ka taa fɔ limana in kɔ, a y'a sɔrɔ u taalen bɛ yɔrɔ dɔ la. A ye mɔgɔ minnu sɔrɔ yen, seli wagati nana sɔrɔ Modibo Keyita a bɛ Sanankɔrɔba ye. O yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na, a ye a ɲini k'a fɔ ko ani mɔgɔw ka jɛ ko ka seli ɲɔgɔn fɛ. Modibo Keyita yɛrɛ, a jɔra jama de ɲɛfɛ nin don ka seli ka dakɔrɔta ka kɛ a kɛcogo ɲuman yɛrɛ yɛrɛ la. Alimami yɛrɛ tɛ se ka a kɛ ka ɲɛ ka tɛmɛ min kan. O don, o de ye mɔgɔw kabakoya fo ka taa fɔ ko a to ten. A ka diinɛko kun kan hali bi, a ka foro min filɛ nin ye Ngabakɔrɔ dɔrɔn o yɔrɔ la, seerew y'a jira ko gabakurunba dɔ bɛ o foro in kɔnɔna na, ko Modibo Keyita tuma ni tuma a tun bɛ to sɔn ka taa i sigi o gabakuru o sanfɛ ka zikiri ka o da, ni o ye Ala ko suma zikiriw ye. A tun bɛ o da, wa seerew tun bɛ a ye fana a bɛ dɔnkilida la a jamanakuntigilama. Fanga nanen fana ka na tiɲɛ, n'u ye a minɛ tuma min na ka taa ni a ye an ka jamana kɔgɔduguyan fanfɛ bolo fɛ, n'o ye nɔri ye, a kɔlɔsibagaw olu yɛrɛ y'a ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la Modibo Keyita silamɛ dafalen de kun don, ka d'a kan a tun bɛ zikiri da, wa a tun bɛ seli seli wagati ninnu bɛɛ lajɛlen fana na. Sunkalo selen na fana ka a to yen, a tun bɛ sun don a ɲɛ yɛrɛ yɛrɛ ma, fo don dɔ kɛra la sun nana ka na gan a la k'a sababu yɛrɛ kɛ a farikolo yɛrɛ cogoya ye, a tun man kɛnɛ, nka a y'i jija cogo bɛɛ ka sun don. A nana kirikara tuma min na, ne u nana ka na a dɛmɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ, a sɔrɔla o la ka sun jɔ k'a sababu kɛ banako ye. Modibo Keyita a ka jogo ɲumanya, a ka layidutigiya, o dalilu fana o caman caman fana bɛ yen min ni o nana ka na ye. Ka d'a kan don dɔ la, tuma min na ni a tɔgɔlaso min filɛ n'o ye Memorial Modibo Keyita ye, o kurunbɔkarili kɛnɛ kan, tubabukɛ dɔ bɛ yen, o nana ka na seereya dɔ bɔ, o magara mɔgɔw kan kosɛbɛ kosɛbɛ. O cɛ min filɛ o ye, ale tun ye cakɛda dɔ ɲɛmɔgɔ ye an fɛ yan. A nana yira k'a fɔ ko Modibo ka hɔrɔnya a n'a ka ala ɲɛsiran ye ko dan t'a la, ko Modibo Keyita y'a ta damana mɔgɔ de ye, ko ka sababu kɛ ko don dɔ la Modibo Keyita ye ale wele jamanakuntigi sigiyɔrɔ la ka taa ɲini ale fɛ k'a b'a fɛ ko a yɛrɛ ka foro ko ka o koli na zinzan ye. O kumana fɛ ko ka jate fɔ ale ɲɛna foro kolili ni zinzan ye o bɛ bɛn wari hakɛ min ma, ko ale ka o kɛ sɛbɛn ye ko k'o di Modibo Keyita ma. Seere in ka kuma na, ale ye sɛbɛn labɛn k'a di Modibo Keyita ma, nka ale ma wari sɛbɛn a la. Modibo Keyita y'a ɲininka, a ne ko i ma n k'i ka sɛbɛn kɛ k'a di yan, a bɛ bɛn min ma i k'a fɔ n ɲɛna, n b'a sara i ye sara cogo min na n b'o da jira i la. Ɔ seere nin ka kuma na, a y'a fɔ k'a fɔ ale ye Modibo Keyita jaabi, a jamanakuntigi, o na kɛ ne yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ ka lajali fɛn ye k'o d'i ma, i tɛna wari sara. O yɔrɔ bɛɛ Modibo Keyita y'a fɔ ko ayi dɛ, ne tɛ ka kuma i fɛ k'a fɔ ko n ye nin jamana ɲɛmɔgɔ ye, ayi, Nka ne bɛ ka kuma i fɛ de i n'a fɔ mɔgɔ gansan, i n'a fɔ kiliyan gansan. Ne ma kuma i fɛ ni jamanakuntigiya ye. O la n ye min ɲini i fɛ, ko i ka jate bɔ, jate bɔ, i k'a kɛ sɛbɛn kan, i k'a di yan. N b'a sara i ye cogo min na, n b'o dannatigɛ i ye. O yɔrɔ bɛɛ, cɛ fana ye jate bɔ, a bɛ bɛn hakɛ min ma, k'o kɛ sɛbɛn ye k'o di Modibo Keyita ma. Ɔ, Ala bɛ kow de latigɛ, Ala bɛ kiti kow de la. K'a fɔ jaso nana kɛ ka Modibo Keyita minɛ, a y'a sɔrɔ a ye layidu min ta cɛ in ye, a layidu bɛɛ ma dafa. Nka don dɔ la, a ye ci bila ka taa a fɔ cɛ ye ko a ka taa ale yɛrɛ kɔrɔkɛ Male fɛ yen, Male Keyita, ale Modibo Keyita wolo kɔrɔkɛ Male Keyita, ko cɛ in ka taa o fɛ yen, ko ka d'a kan k'ale ye ɲɛfɔli bɛɛ kɛ Male ye kaban. O kumana fɛ, a ka wari bɛ sara sara cogo min na, ko Male bɛna o ɲɛfɔ a ɲɛna. Cɛ ye nin seereya bɔ tuma min na Mémorial Modibo Keyita dayɛlɛ don na, a balala mɔgɔw la fo ka taa fɔ ko a to ten. Seere dɔw fana y'a jira k'a fɔ ko olu ni Modibo Keyita ko u jɛra. Jɛ ninnu kɔnɔna na, a tun bɛ seli yɔrɔ min na, tuma dɔw bɛ kɛ a la ni alimami tɛ yen, Modibo Keyita yɛrɛ bɛna i jɔ, a bɛ kalan kɛ, kuranɛ hayaw kalan. Kan bɛ kɔrɔta yɔrɔ min na, a b'a kan kɔrɔta, n'o ye bɛɛ b'a mɛn. Kan bɛ majigin yɔrɔ min na fana, a b'a kan majigin o yɔrɔ fana na. Wa a tun bɛ mɔgɔw la selili min kɛ, o ye o baara ani alimami ta danfara foyi de tun tɛ u ni ɲɔgɔn cɛ, ka d'a kan a tun b'a ɲɛdɔn, a tun b'a kɛ a si la fana. An bɛna an da don sisan Modibo Keyita a ka sara wariko la, ka d'a kan fɛn caman bɛ yen min ni o nana ka na fɔ Modibo Keyita ma wariko o kun kan. Nka a kuma ninnu, n'a ye ninnu lamɛn, aw bɛna dɔn k'a fɔ ko jugu nkalonw de don, wa kumaw de don, kuma minnu ni jusugilan tɛ u la. Modibo Keyita yɛrɛ bɛ minɛ tuma min na, a ka wari marayɔrɔ banki la, n'o y'a ka kɔnti ye, 1200 de tun bɛ yen Mali wari la. Sefa la, o bɛ bɛn dɔrɔmɛ 600 ma. O la Modibo Keyita a ye sara mun ni sara minnu ta san 8 kɔnɔna na, an bɛna o dannatigɛ aw ye. Ka daminɛ san kalo fɔlɔ la, ni o ye binawulen kalo ye, ka na bila san kalo laban na, ni o ye kɔlenkɔlen kalo ye, n'an ko ma ko de janvier à décembre 1961 na, Modibo Keyita a ye min ta Mali wari la, a bɛnna Mali wari a 2,040,316 16 ma. 1962 la, Mali wari la, Modibo Keyita kalo 12 kɔnɔna na, 3,012,018 a ye o de ta. San 1963 la, n'o ye san 1963 ye, Modibo Keyita san kelen kɔnɔna na, n'o ye kalo 12 ye, a ka sara wari Mali wari la, 3,012,328 ma Mali wari la. 1964 la, Modibo Keyita san kelen kɔnɔna na, k'a daminɛ janvier ma ka taa bila décembre la, kalo 12 kɔnɔna na, a ka sara wari a bɛnna Mali wari la 2,197,786 de ma Mali wari la. San 1965, n'o ye san 1965 ye, Modibo Keyita ka san kelen wari Mali wari la, a bɛnna 2,185,300 o de ma. San 1966 la, 1966, Modibo Keyita ka san kelen wari Mali wari la, a bɛnna 3,001,402 ma. 1967 la, san 1967, Modibo Keyita a ka san kelen wari Mali wari la, a bɛnna 3,051,120 ma. 1968 la, Modibo Keyita a ka san kelen wari Mali wari la, a bɛnna 3,002,300 ma. N'i b'o bɛɛ jate minɛ san 8 kɔnɔna na, ka daminɛ san 1960 la ka na bila san 1968 na, Modibo Keyita Mali wari la, a sarala min na, a bɛnna 23,107,507 ma. De ma. Sisan o wari min filɛ o ye, an ka o jate lajɛ, o bɛ bɛn joli ma sefa la? A bɛ bɛn sefa wari a 11,000,000 ma, ani 153,788 83 o de ma. Nin tun ye Modibo Keyita ale ka wariko o yɔrɔ ye. Ka tali kɛ Modibo Keyita ka fanga bancogo la, mɔgɔ caman b'a kalama ko san 1968, o nɛnɛba kalo, n'o ye san kalo 11nan tile 19nan don ye, dakatigi n'an k'o ma ko lieutenant Musa Tarawele, ale nana ka na janfa jugu dɔ ka o labɛn, n'o ye kafo jaso ye, coup d'état, ka o kɛ Modibo Keyita la ni k'a minɛ. Modibo Keyita minɛnen, Musa Tarawele n'a nɔfɛ mɔgɔw, a don mɔgɔ 13 bɔ ɲɔgɔn kɔ, k'o fara ale yɛrɛ kan, mɔgɔ 14, ni a bɛɛ ɲɛmɔgɔya tun bɛ Musa Tarawele yɛrɛ bolo, u sɔrɔla o la ka Modibo Keyita bila ka taa kaso la Kidal. San 9 bɔɲɔgɔnko kɔnɔna na, ka daminɛ san 1968 ma fo ka na bila san 1977 ma, Modibo Keyita a tun bɛ bolo la. O la, a wagati kama, jamana a maralen kun do don nantigiw olu ka jɛda dɔ fɛ n'an k'o ma ko comité militaire. A don kama, u ko ko u bɛ yen ko ka baara kɛ jamana kanabilali de kosɔn, n'an k'o ma ko CMLN. Modibo Keyita yɛrɛ sɔrɔla o la. U bɔlen kɔ ni a ye jamana kɔkɔduguyan fanfɛ bolo fɛ, hali bi ka to kaso bolo kan, u nana ka na a datugu Bamako, ni a nana ka na fatu Bamako yan ka bɛn ni san 1977, o dabata kalo, n'o ye san kalo duurunan tile 16nan don ye. A bɛ fatu tuma min na, o y'a sɔrɔ a si bɛ san 62 bɔɲɔgɔnko la. A nana fatu lahalaya minnu kɔni kɔnɔna na, o bisigi barika nana ka na bonya, kuma caman nana ka na fɔ a wagati. A don kama, an ka faso laselida min bɛ yen n'a tun bɛ wele ko Radio Mali, ale nana ka na latuguni dɔ kɛ ni an k'o ma faransikan na ko communiqué. O laseli kɔnɔna na, u y'a yira k'a fɔ ko Modibo Keyita ko ni lɔkɔli karamɔgɔ kɔrɔ kun don, ni a bolo bɔlen kun don, n'o kun ye retraite ye, ko a nana ntanya k'a sababu kɛ fogonfogon na bana dɔ ye. Ɔ, min ye Modibo Keyita janajaw ye sa, o nana ka na kɛ Amudalayi. O don, min ye lamagaw caman ye, o nana ka na kɛ sigida mɔgɔw olu fɛ. O lamagaw senfɛ sa, o ma bɛn Musa Tarawele ani a nɔfɛ mɔgɔw ma. O sɔrɔla o la ka wulikajɔ ka o sigi sen kan lakana tigilamɔgɔw olu fɛ. A don kama, maa min yɛrɛ tun bɛ o lakanako o ɲɛfɛ, n'o tun y'a ɲɛmɔgɔ ye, o tun ye Cɛkoro Bagayogo ye. Lamaga ninnu fanga bonyana ka taa se hakan na, fo a don kama jamanakuntigi kura Musa Tarawele a yɛrɛ nana wajibiya ka na Radio Mali la walasa ka a yɛrɛ fɛla ye min ye, ka o fɔ, ka o da bɛɛ lajɛlen tulo kan, ni o bɛ tali kɛ Modibo Keyita a ntanyana ɲacogo minnu na. Nka a tilalen kɔ o ɲɛfɔli la, Musa Tarawele ka nin laseli a ma mɔgɔ si kun minɛ. A don kama, mɔgɔw ma sɔn a ye. San caman tɛmɛnen kɔfɛ, min ye Modibo Keyita ye sa, a taara ka hakilina minnu to a kɔ ani a yɛrɛ tɔgɔ, walisa u bɛ se ka to badabada cogo min na, o lakurayali ani o lasaniyali kɛra ka bɛn ni san 1992 ye, tuma min na ni Musa Tarawele ka fanga yɛrɛ ni o fana nana ka na dafiri nantigi dɔ o fɛ. San 1992, jamanakuntigi kura o sigira jamana kɔnɔdenw olu fɛ, ni o ye Alifa Umaru Konare ye. Ale ka sɔrɔ o la sa, min ye kɛnɛ ye, so dɔ ko o tɔgɔ da Modibo Keyita la, n'o ye sinkɔminɛ yɔrɔ ye, Mémorial Modibo Keyita, o kurunbɔkarili o nana ka na kɛ Bamako. O don, o kɛra jamako o dan bɛɛ lajɛlen ye. Jamana ɲɛmɔgɔkɔrɔw caman ani jɛɲɔgɔn jamanaw ani Modibo Keyita yɛrɛ a jɛɲɔgɔnw, olu caman tun bɛ a kɛnɛ kan. O sinkɔminɛ yɔrɔ min filɛ, o ye o kurunbɔkarili baara, o nana ka na kɛ ka bɛn ni san 1999, o wasiwara kalo, n'o ye san kalo wɔɔrɔnan tile wɔɔrɔnan don ye. Sinkɔminɛ yɔrɔ nin kurunbɔkarili la, Modibo Keyita, Ala ma hinɛna na, a furumuso, o tun bɛ kɛnɛ kan. Wa san laban in yɛrɛ kɔnɔna na sa, min ye Mariam Tarawele ye, ale yɛrɛ nana ka na fatu, ka fatu ka si to san 94 na. O fatuli o nana ka na kɛ 2014 san. Hakilinajugu olu bolo ma hali bi ka Modibo Keyita jansa, k'a ka hakilinaw jansa, ani ka a kɔ mɔgɔw fana k'o jansa n'a a taamaɲɔgɔnw. San 2016, o binawulen kalo la, n'an k'o ma ko janvier 2016, Modibo Keyita pankurunjigi kɛnɛ min bɛ diɲɛ seleke naani kofɔ an ka jamana kana na ye, ni o ye Aéroport International Bamako Senu ye, o tɔgɔ o nana ka na da Aéroport International Modibo Keyita ale la, ka se ka a bonya, k'a ka kɛwalew ka o jira diɲɛma la, ka a tɔgɔ k'o to dɔfɔ o kɔnɔna na bada fo bada. Modibo Keyita, fɛn min bɛ se ka to mɔgɔw hakili la, a kɛra maa ye, maa min ni a ka laɲini kɛra tuma bɛɛ lajɛlen ye farafindenw olu farali ɲɔgɔn kan, farafinna o bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na, o kɛra a ka hakilina ye. Wa a kɛra mɔgɔ ye fɛnɛ, mɔgɔ min ni a taamana tiɲɛ kan, wa fantan jamana ninnu olu fana, olu bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka kan kelen fɔ, Modibo Keyita a ka laɲini belebele dɔ fana tun ye o ye. Nin hakilina minnu kofɔlen filɛ nin ye, ani maaba caman fana bɛ yen golofinna o gun kan, ani olu jɛra nin hakilina ninnu na. Maa minnu ni olu ye mantonlakaw ye, ni an k'o ma ko nationaliste, o mɔgɔw la sa, min ye Gamal Abdel Nasser ye ka bɔ Misira jamana kan, o bɛ a la. Wa min yɛrɛ ye o Misira jamana yɛrɛ fana ye, ale ye an sɔn dunanjuguso belebele de la, n'o kɛra Modibo Keyita yɛrɛ ka wagati la. O ka bɔ yen, Kwame Nkrumah ka bɔ Ghana jamana kan, o ni Modibo Keyita ninnu, olu jɛra fana ka hakilina ninnu baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ahmed Ben Bella ka bɔ Algérie jamana kan, Algérie min ni ale ma a tɔ to an dɛmɛni fana na, fo kana se Indi jamana ma, ni o ye diɲɛ a jamanaw ye a wagati kama ni sɛgɛn tun bɛ u la, olu ka ɲɛmɔgɔba min tun bɛ yen, ni o ye Nehru ye. Ka kɛɲɛ ni an ka dɔntaw hakan ye sa, an sera ka min sɔrɔ kunnafoniw na Modibo Keyita o kun kan, a ka baarakɛlenw kun kan, n'a taamaɲɔgɔnw jɛra ka baara minnu ka olu sigi sen kan, an sera ka dama dama min fɔ aw ɲɛna ka kɛɲɛ ni wagati yɛrɛ cogoya ye sa, o ye nin ye. Ka baro in lase aw ma, baarabokum ka kumakanw ka olu lase aw ma, Abubakar Kamara numéro 1. Aw ni ce aw ka kulomajɔ la. Aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.